Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على المصطفى القائل بعثت لأتمم مكارم الأخلاق صلوات الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنبي الله تنوكا بركدا مسامي نيافو أنياكا كما كان سنو من كنانا كفالا كرا كيراكا كهينايكا نيسين جين أنا كونو فين بلا جليما أنبي سالاكا أنا سمغو بلا جلي أني ماو ما ديو تكونيغنيا فكتا جودون سي ألاكا أنبي أجاما كلو سنو من في ألاكرا با كسيني نيما بي أكا أكو كالي كيراكا كرن كرن جوبا منون تمنا كان أولو دفا وحكم كنانا Alakira ka bangeli abe nyenamaya anfe jamana in kono ka damina akalo fukata san yelema ka lodoniya ka fo bi wajulu keneka ni anye Bamako jelibugula anga musogoroba nyuma no ye Hajja Fatmata anga musogoroba nyuma no ye Madam Sumano Fatmata Kuyate lada de do sangosa ka kayni alakira baka bangeli alebe nin kenen singe ka wele bla karamgoma ukana nyenamaya fasamantiya mi mekera ka kola bunyako min bala ka se ka walawalali kɛ mɔgɔw ye o kan min baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn février kalo ma san 2026 ala sɔnna ma kɛnɛ kan an ka karamɔgɔbaw caman kun bɛ mun ye kumaw ta k'a dada ɲɔgɔn kan a baaraw kɛra cogoya minnu na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ alhamdulillah abe ala kanu ka ala barikada masa min sɔnna ka ɲina mawududu tira an na nin kɛnɛ kan alhamdulillah be ala de fo barkada ka wali mando kama karamɔgɔw fo kabini dugujɛra a y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan an tulo b'u mangana donc alhamdulillah ne ye ala tanu de ne ye ala tanu de an bɛ tila ka dugawu kɛ an ka maakɔrɔba ninnu ye minnu ye nin ŋaniya ɲumanya in ta ala ka sijani kɛnɛya ala ka kalifa n'u ma an bɛ dugawu kɛ u kanubagaw ani u jɛɲɔgɔn ani u sigiɲɔgɔn ani u denw minnu ye dɔrɔmɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ ala ka barika don u ka nafolo la ala ka barika don u yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ jelibugu dugutigi a n'a sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ k'an n'u ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ ka da ka waatiw n'a cogoyaw don an bɛ dugawu kɛ jamana in bɛ lahalaya min na ala ka jamana in basigi ala ka jamana in lafiya ala ka jamana in denw lafiya bali silamɛ jamana bɛɛ ala ka lafiya ni hinɛ ni bɛn sabati a kɔnɔ n'an y'o dugawu kɛ ka tila an bɛ ka taa waati min na n'o ye sunkalo ye alhamdulilahi rabbil alamin tare kaloba dɔ de natɔ don mun de kan ka kɛ ka kalo in kunbɛn o ye nisɔndiya de ye silamɛw kan k'u nisɔndiya k'u fari foni ka da ka kalo min natɔ filɛ nin ye tɛrɛti kalo de don ni n ko tɛrɛti e t'a kɔrɔ dɔn nka dɔnnibaaw b'a kɔrɔ dɔn ala jɔnw ka tɛrɛti de don k'i ni ala surunya ɲɔgɔn na ka kɛ ala kira teri ye ka kɛ ala kira nɔfɛmɔgɔ ye o tɛrɛti de ko don o de natɔ don an b'a ɲini ala fɛ ala k'o jira an na sini kɛnɛya la n'ala y'a jira an na sini kɛnɛya la an bɛna bato minnu kɛ a kɔnɔ ala k'a kɛli nɔgɔya ye n'an y'a kɛ fana
ala ka minani ambe do ke na ba kelen na bere kelen kada ka alhamdulillah ni kelen kuma wallahi ni yanga kenen ni kabini ni chokoroban nu be balula ambe ni duin kono ya kana sebimma ani bagalo usmanu ala ka hinana ala ka yafakama anna yi ni qur'an jigi chaman ke ni sigi na yano donc alhamdulillah taala ko fe no nyagara o ko nya sraminta ka jama ka bo nyoma ka sigi ka binambe sigi dugono kana bashi bo kenemo o ye ala tanude o ye ala barkadade wala me do ke na ba kene na bele jere me ka ni so diani ala kira ka bangili o la ni te dama doro ka duru ni balata o ala kira bangina la ni te doro ka sheji pawlu ka bazi pawsi ni ko ke ala kira ka la ni tunya munye kira ye munka ka nyama ya kono o difference tunya bo oni e ka nyama ya chepi Allah ni de mawludu ni de bora mawludu la doro mawludu bana kira sallallahu alaihi wasallama ayaka sahabo kana dine kanuni ala kanun de la ani ala kira kanun e me domi ankara mo bora ka nyafo kay bara kele du kira sallallahu alaihi wasallama aka sahaba bile min be na bora kafiriya la ka tubi ka keslame akeden kofe ka slame usege ka slame utoro ka slame unyani ka toro suku be ka slame uka ka Abu bin Zubairu ale de tun ye kira majamu baga baye aye joyoro min sɔrɔ la ka nafa min sɔrɔ la o ma dogo silamɛya kɔnɔna na Kaibara kɛlɛ bɛ kɛ don min Ka'bu bin Zubairu ale de dusu don ala kira yani kira sallallahu alaihi wasallama a ka sahaba belebele kɔnɔ n'o ye Ali ibn Abi Talib ye Fatimata Zahraw cɛ Al-Hasan ni Al-Husaini fa Ali Asadullahi da Galibu marhabun nana kana jɔ kɛnɛ kan Kaibara kafiri masakuntigi ale de tun ye Kaibara ɲamɔgɔ y'o don ko marhabu ne de la k'a fɛ marhabu kelen bonya ko tɛ o sera dana janya ko tɛ o sera dana marhabu kelen tun bɛ ɲɔgɔnmɛ kunturun kelen dun a daraka la a tobilen marhabu kelen tun b'a dun bilayi k'a kolo susu ka tasa sani k'a sɛgɛ ka tasa tan k'a la fili a t'a bali ka tile fana Kaibara cɛfarin Kaibara kɛlɛ kuntigi de y'a ye Kaibara masakɛ de don ko marhabu Kaibara bɛɛ mɔgɔ ma deli k'a ɲɔgɔn ye n'i ko an ka sigi ka dumuni kɛ i tɛ se k'a latigɛ a la min dun n'i y'a dun i bɛ sa k'i ko tasa kunna mais marhabu kafara ka jama ka yaada a b'a fɛ ka na yani kira sallallahu alaihi wasallam kɛlɛ don min ni Kaibara kafiri foroba ɲɔgɔn bɛ bolila a ye mɔgɔ bila ka n'o nɔfɛ a b'a fɛ ka Maka kɛlɛ ka Madina kɛlɛ ka silamɛya kɛlɛ ɲɔgɔnmɛ ko k'a kalifa bɛ ala ka kira la k'a t'a fɛ a ka bɔ Madina marhabu bɛ mun kɛ a bɛ kɛlɛ laɲini na a b'a fɛ ka silamɛya ban a k'u ka n'a fɔ ala kira ye nɛɛma ni kisi b'a ye k'ale ka ɲɔgɔnmɛ ni kira b'a fɛ k'a san ko ale ka ɲɔgɔnmɛ san sɔngɔ ko sɔngɔ 6 n'a b'a fɛ ɲɔgɔnmɛ ka to Madina a bolo ko kira ka ɲɔgɔnmɛ san sɔngɔ 6 kira n'a ka sahabaw y'a ɲininka ko sɔngɔ 6 ye jumɛn ko sɔngɔ fɔlɔ Seydina Abubakar Sidiki kiri bolo ko k'o tigɛ ka d'ale ma o y'a ka ɲɔgɔnmɛ sɔngɔ fɔlɔ ye ɲɔgɔnmɛ sɔngɔ 2nan ko ka Seydina Umaru ko k'o numan bolo tigɛ ka d'a ma n bɛ kuma teriya i ye sabu kuma kan ka di kuma tigi ma ɲɔgɔnmɛ sɔngɔ 3nan Seydina Usmana kira ka sahaba fɔlɔ min ye kuranɛ durusi n'a kuranɛ kalankan kɔngɔ kɔnɔ fɛnw tun bɛ bɔ kɔngɔ kɔnɔ ka na Seydina Usmana kuranɛ kalankan lamɛn ko ka Seydina Usmana dakɔnɔ nɛ tigɛ ka d'a ma o y'a ka ɲɔgɔnmɛ sɔngɔ 3nan ye ɲɔgɔnmɛ sɔngɔ 4nan Asadullahi Galibi Seydina Ali min ye diinɛ bɔ dogo la k'a da kɛnɛ kan tulonkɛ ma kɛ silamɛ diinɛ la ka Ali min to balo la nbamuru tigi Zulfakari tigi a ko ne ka ɲɔgɔnmɛ sɔngɔ 4nan ka Seydina Ali ɲakisɛ 2 bɔ k'o di ɲɔgɔnmɛ sɔngɔ 5nan Seydina Aliyu furumuso Aba Fatimata Zahraw ala kira denmuso Al-Hasan ni Al-Husaini ba ko k'o furu sa ka bɔ Seydina Aliyu kun k'o kɔɲɔmuso pari ka sigi ɲɔgɔnmɛ wɛrɛ sanfɛ k'o di ale marhabu ma ale ka to k'a ka kɔɲɔmuso marhabu ye nin cidenw de caman ka nin kumakan de f'u ɲɛna kira sallallahu alaihi wasallama
a kɔrɔla filila ɲɔgɔmɛ ye kalifa min k'a ma a t'a fɛ ka ɲɔgɔmɛ ka kalifa tiɲɛ mais n'u fana filɛ ka sɔngɔ min fɔ nin ye sɔngɔ gɛlɛn ye dɛ mais kira ko ne tɛ n yɛrɛ kelen ye a y'i yɛlɛma sahaba fɛn fɛn tɔgɔ fɔra a bɛɛ jɔlen b'a kɛrɛfɛ a y'i kun kɔrɔta ka Seyidina Abubakar Sidiki lajɛ e hakilila ye jumɛn ye Seyidina Abubakar Sidiki taamana ka gɛrɛ Ala ka kira la a ko Ala ka kira Kaybara kafiriw ɲasiranya tɛ dɛ e Ala kira kanu ani ɲɔgɔmɛ hinɛ ani silamɛya kunkɔrɔtali nbamuru filɛ ne Seyidina Abubakar Sidiki kinibolo filɛ a tigɛ i ka di Kaybara kafiriw ma ɲɔgɔmɛ ka kisi ne tiɲɛna kira ko e k'i jɔ kɛrɛfɛ Ala k'i jɔ yɔrɔ kɔrɔta a ye silamɛya ye minnu na olu de filɛ Seyidina Abubakar Sidiki diɲɛ dɔ fila kinibolo kɔ ko k'a tigɛ ka ɲɔgɔmɛ kun ma bɔ kira y'i kun jɛngɛ ka Seyidina Umaru lajɛ Umaru fana taamana ka gɛrɛ a ka bamuru b'a kɛrɛ la a nan'i jɔ kira kɔrɔ kuma la surunyana seginna Seyidina Abubakar Sidiki ta kan a ko numanbolo tigɛ i k'a di kira ko i jɔ kɛrɛfɛ Ala k'i jɔ yɔrɔ kɔrɔta kuma la surunyana Usmana y'o kelen fɔ turu sera Asadullahi le galibu ma Seyidina Ali ko a ye fɛn fɛn fɔ a ye tiɲɛ fɔ a ye silamɛya dɛmɛ Ala kanu b'aw la kira b'aw la ɲɔgɔmɛ hinɛ b'aw la mais molobaliya tɛ kɛ silamɛya la ni Ali ɲɛna a ye taa fɔ marihabu ye ko ne ko n'a ko sɔngɔ wɛrɛ t'a ka ɲɔgɔmɛ la ni Seyidina Ali ko fɔ ne furumuso ne ɲakisɛ fila Seyidina Abubakar Sidiki kini bolo Umaru numan bolo a fɔ a ɲɛna ko ne ko k'a tɛ sɔrɔ ko ni kɛlɛ la bɛnnen b'a bolo ko anw na bɛnnen don siɲɛ 1000 ka tɛmɛ a kan k'a ka na silamɛw Kaybara kɛlɛ wulila nin cogo de la Kaybara kɛlɛ bɛ na daminɛ waati min yani kɛlɛ ka daminɛ mɔgɔ fila bɛ bɔ ka ɲɔgɔn kunbɛn silamɛ cɛ kelen Kaybara cɛ kelen olu bɛ bɔ ka ɲɔgɔn kunbɛn ni min sera min na a daminɛ na silamɛ cɛ kelen bɔra kafiri cɛ kelen bɔra olu y'u kɛ ɲɔgɔn kan Ala bɛ silamɛw lajarabi dɛ su fɔlɔ min bɔra Kaybara kɛrɛ kan a kɛra silamɛ o silamɛkɛ fatura Seyidina Abubakar Sidiki ani Seyidina Umaru ka fara sahaba tɔ bɛɛ kan u b'a la ka Ala ka kira lajɛ a b'a kɛ cogo di marihabu bɔra a ko aw bɔra aw ka so aw nana aw denw bɛ fantanya bi Madina bɛ lankolonya bi ka na miiri kuma kirikara si la a ma min fɔ a ko ne marihabu min jɔlen filɛ depuis ne marihabu bangena n ba fɛ ka na se n jɔyɔrɔ la cɛ ma deli ka ne tɔnda ne ni cɛ o cɛ jɔra ɲɔgɔn na dugaw y'a bɛɛ su o tuma ni min dalen don a yɛrɛ la ni min t'a fɛ i ya ka da i ka denbaya kan o ka bɔ kan silamɛw fari fagara silamɛw marihabu tun ka farin dɛ bilahi cɛ kɛlɛ tun tɛ se marihabu la kira sallallahu alaihi wasallama a ka sahaba tubilen de bɔra ka na Kaabu bun Zubairu ale de nana ka na silamɛw dusu la min ka silamɛw la fariya la ilaha illallah ɲamakala de tun y'ale mɔgɔ min tulonkɛra ɲamakalaya la i tɛ ɲamakalaya dɔn o de kama farafinna bɛɛ Afiriki bɛɛ ni ko i ka ɲamakalaya dɔn bonya min b'a la k'a dɔn karama min b'a la k'a dɔn na Mali la n'i nana Mali la ɲamakala du caman bɛ yen n'i donna fɛn fɛn kɔnɔ i bɛ wasa mais bilahi kala Ala la n'i donna Sumaworo du kɔnɔ i bɛ ka ɲamakalaya ɲini i kunkɔrɔtalen bɛ bɔ sabu ka d'a kan u y'a salo bɔgɔsi de fɛ u mɔkɛ n'u bɛnbakɛ jeli bɛ se k'a ladege Mali kɔnɔ jeli t'a bɔ ɲamakala b'a ladege Mali kɔnɔ ɲamakala t'a bɔ Jamusa Sumano a mankutu ma fɔ ne ye dɛ ne y'a ye a y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ n bɛ ballon ta u bɛ taa misiri la n ka ballon bɛ kɛ k'a gosi Alhaji Bakari Sumano fa an de ye drapeau la ka kelen ka wolow tɛgɛ kɔnɔ ka mɔɔw tɛgɛ kɔnɔ n'an k'an bɛ don tariku la ko wɛrɛ b'o kɔfɛ kow ka da tigiw ma dɔrɔn o Kaabu bun Zubairu de bɔra a ko Madina silamɛw ne ɲagara silamɛya la ne dara silamɛya la ne b'a dɔn fɛn tɛ se silamɛya la mais ne ɲɛ bɛ marihabu la cogo min na ni mɔgɔ tɛ yen k'a kunbɛn
sabu min b'a la ka kɛ silamɛw la a bɛ k'a tɔɔrɔ ni mɔgɔ tɛ yen k'a kunbɛn an tɛ segin an ka taa so an ka taa an da misiri kɔnɔ Abubakar Sidiki e bɛ kɛnɛ kan mun de b'a fɛ ka don silamɛya la Umaru e bɛ kɛnɛ kan mun de b'a fɛ ka don silamɛya la Usmana e bɛ kɛnɛ kan mun de b'a fɛ ka don silamɛya la Aliyu Asadullahi Ghalibi e bɛ kɛnɛ kan Zulfakari b'i bolo mun de b'a fɛ ka don silamɛya la an tɛ segin an ka taa an da misiri kɔnɔ Ala ko in tigiya to Marhabu bolo cɛ min jɔlen filɛ nin n'a b'a la ka waso n'a b'a la ka jama a kafalen a yadalen fa innahu huwa Marhabu ne de ye Marhabu ye dɛ min bɛ ka cɛw kun tigɛ a bɛ ka dɔw bolo tigɛ a bɛ ka dɔw sen tigɛ ne de ye Marhabu ye n'a kunbɛ ɲɔgɔn tɛ yen an tɛ taa so Seydina Ali jɔlen wasira a ko Kaabu bunu Zubayru ma a ko fa in kana huwa Marhabu fa ana Aliyun bunu Abi Talib a ko ni nin de ye Marhabu ye ye fɛn fɛn fɔ a la o bɛɛ b'a la ne de fɛnɛ ye Seydina Aliyu ye silamɛw ka Aliyu de ye ne ye Alakira ka Aliyu de ye ne ye silamɛya kunkolo t'a dimi ka ne Aliyu to balo la a y'a fɔ Marhabu y'a ka bɔ kana ko ne Aliyu bɛ yen silamɛ cɛ duuru ye Seydina Aliyu minɛ a kini bolo ma cɛ duuru y'a minɛ a ɲuman bolo ma Aliyu i kana taa an t'a fɛ k'i pɛridi an t'a fɛ ka bɔnɛ i la Marhabu ma ɲi dɛ a ko a bɛ Marhabu de dɔn mais aw bɛ ne Aliyu ye a kɛ ne Aliyu dɔn aw bɛ na ne Aliyu fana dɔn bi bilahi Seydina Aliyu nana ko Ala ka kira a ko ne bɛ bɔ bɛ ka Marhabu kunbɛn kira ko a ma ko Aliyu a k'i kɛ sabali a ko kira bɛ min ɲini fɛ dɔrɔn dugawu kɛ i ka bila ka taa a ko n ka dugawu b'i ye silamɛw Seydina Ali bɔra a y'i kun da Marhabu kulu belebele fila y'i kɛ ɲɔgɔn na ni Seydina Ali y'a gun ka taa a bɛ Seydina Ali gun kan n'u ye muruw kɔrɔta sanfɛ ka sanfɛ kɛlɛ kɛ ni bamuru ye u b'a jigin cɛmancɛ la k'a jigin duguma Seydina Ali mana muru bɔ sira o sira fɛ a b'a sɔrɔ Marhabu b'o ɲɔgɔn dɔn Marhabu mana muru bɔ fasi o fasi la a b'a sɔrɔ Seydina Ali b'o ɲɔgɔn dɔn silamɛw kɔnɔna fili la kafiriw kɔnɔna fili la jɔn bɛ se don na nbamuru mankan dɔgɔyara bolokuru b'a la ka baara kɛ bilahi tɛkiliw bɛɛ bɔra a la sew bɛ ka kɛ ka ɲɔgɔn tan ka na gɔngɔn duuru ni cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ fo k'u fila bɛɛ tunu gɔngɔn cɛla silamɛw kamana gana kafiriw sirannen don gɔngɔn mina ɲama tigɛ kuma min na an b'a sɔrɔ Aliyu salen don wa an b'a sɔrɔ Marhabu salen don wa gɔngɔn ɲama tigɛra ka sɔrɔ ni cɛ fila bananen don ɲɔgɔn na silamɛw Marhabu kɛlɛli a ma nɔgɔya dɛ kafiriw Marhabu ka majamuninaw kulela la Marhabu bolila ka segin silamɛw kɔntana o kɔnɔ k'a bolila dɛ a ko la ma boli a bolila ka taa yɛlɛ a ka so dɔ bɛ yen n'a yɛlɛl'o so kan a ye baara banna mais ni kɛlɛ ma gɛlɛya a tɛ yɛlɛ o kan a yɛlɛl'o kan k'i kunda Seydina Ali kan a b'a la ka na waati min na Seydina Ali y'a jateminɛ silamɛ dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ Marhabu filɛ nin ye lahalaya min na nin ye Aliyu an ka kɛlɛ bila ni Marhabu ye nin ta dɔrɔn baara banna Seydina Ali ma kuma Marhabu b'a la ka na a b'a la ka na a b'a la ka na a bɛ na ka na se Seydina Ali ma waati min bilahi mɔgɔw barila k'a ye de Seydina Ali kan bamuru tɛmɛ ko kelen so cunnen b'a disi kan so sen naani bɔra a kɔrɔ ka na Marhabu turu a kun kan Marhabu wulila ni Seydina Ali y'i kɛ ɲɔgɔn kan ka kuma surunya i ye nbamuru dɛsɛr'u ni ɲɔgɔn cɛ nbamuru tɛ Seydina Ali bolo nbamuru tɛ Marhabu bolo silamɛw k'u kɛ ɲɔgɔn kan kolo ni kolo fasa ni fasa Seydina Ali ye bugɔli da Marhabu kan k'a bugɔ walahi da jeli o tɛ ka jɔ nun jeli o tɛ ka jɔ den jeli o tɛ ka jɔ n'a ye tɛgɛ da Marhabu tulo kɔrɔ bilahi lolo bɛ tigɛ Marhabu la kɔrɔ Marhabu bɛ tango tango i ko mɔgɔ min ye dulɔ ka Marhabu bugɔ a b'a fosi a tɛ se ka waati dɔw la a b'a sama bolo la k'a fosi a b'a sama sen ma k'a fofo ka nin bɛɛ kɛ Marhabu la silamɛw Marhabu la ban kitabutigi bɛ ɲininka bani kitabu dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a bara kɛlɛ kama silamɛw wallahi Aliyu ye nkalon ma da Aliyu la ten dɛ Seydina Ali ye Marhabu ta de k'a kɔrɔta sani dugu cɛ ka Marhabu minɛ a fosɔnnen b'a bolo ka n'a di
juru kelen tɛ k'a siri a ko ala ka kira marhabu ni mun ka kan kira sallallahu alaihi wasallam ko a ma ko marhabu a ko kalimatu shahada kalan i k'i ni kisi a ko n bɛ san t'a fɔ Seydina Ali ye marhabu kɔrɔta de sanfɛ k'a kɛ ka dugumala gosi sabu a bannen ka kalimatu shahada kalan kira sallallahu alaihi wasallam ko Aliyu marhabu ni min ka kan o k'a la a bolila ka segin siɲɛ filanan de la ka kan bɔ tugu kɔrɔ ko nin y'a bolitɔ ye sabu a sɛgɛnna a taara yɛrɛ ɲɔgɔnmɛ de fɛnɛ kan bɔ tuguni ka na Seydina Ali y'a ni ɲɔgɔnmɛ de ta k'o kɛ ka dugumala gosi marhabu sogo ni ɲɔgɔnmɛ sogo i tun t'u dɔn dugu ma ka bɔ ɲɔgɔn na a yɛrɛ ko tɛ kuranɛ kɔnɔ wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha k'ale ka hɛrɛw n'an k'an b'u kɔnte la tuhsuha kɔnte t'a da dɔn ni aye nana kuranɛ kɔnɔ siɲɛ fila de k'a sɔrɔ siɲɛ kelen tun bɛ wasa kɛ mais masa Rahamani nana n'a ye suratul Ibrahim kɔnɔ ka tila ka segin a kan suratul Nahl kɔnɔ mun kosɔn an k'a dɔn Alahu Taala ka nɛɛma dan t'a la dan tɛ Alahu Taala ka nɛɛma la o kosɔn aya plus ta ko la tuhsuha asilamɛw an nisɔndiyalenba an b'a fɔ masa Rahamani ye ko Dieu merci k'a ni ce n'a ye masa Rahamani fo a ka hɛrɛw caman na dan tɛ hɛrɛ mun na an ye ka waliɲuman don a ka nɛɛmaw caman na dan tɛ nɛɛma mun na an ye an tɛ ɲinɛ an kuntigi kɔ ani an ka sababu ɲuman qa'idun ghurul muhajjalina asadiqul masduq bahrul ulum shamsun sirajun misbahun hudan mahdiyun munirun da'in mad'un mujibun mujabun abul qasim abu ibrahim وشفع شفيع مسلم صادق محيمن عزيز مفضل مفتاح رحمة مفتاح الجنة مفتاح الجنة جميع ترونا ko adinɛ kile yɔrɔ de tanu da ye adinɛ kile an b'o cɛ de ka kɛnɛ kan o de kosɔn arabuw k'a ma kazaharifin tarafin walbadiri fi sha'arafin walbahari fi karami wa dahari fi himmami maulaya salli wa sallim
la première. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana wa filana mamada ya wasi al karami maulana salli wa sallim daima abada la habibika khairul khalqi o korona ale tɔgɔ fɔra o kira bɛ taara so ni ale tɔgɔ fɔ nabila Musa alayhi salatu wassalam o tɛ tuguni ni an kuntigi tɔgɔ fɔ nabila Isa alayhi salatu wassalam o tɛ tuguni o de kosɔn alikuranɛ ko a ma wa rafa'ana laka zikraka Muhammadu ne masa rahmani ne de y'i kɔrɔta ka se kɔrɔta la dante yɔrɔ min na o de kosɔn a woloba wa rafa'ana laka zikraka kɔnɔw de filɛ k'o sabati a woloba ye yɔrɔ masa rahmani ko a ma k'ale y'a kɔrɔta ka se yɔrɔ la dante yɔrɔ min na a woloba an ba Aminatu don dɔ Makan sɔgɔmada fɛ a bɔra fayirida fɛ k'a bɛ taa ji ta kɔlɔn na a waati worobinɛ tɛ yen ayi ja worobinɛ nana a ma mɛn an ba Aminatu n'o y'an kuntigi woloba ye a silamɛw mɔgɔ woloba ye fɛnba ye dɛ adamaden ka nasi fɔlɔfɔlɔ o y'i ba di kosɛbɛ nasi fɔlɔfɔlɔ o y'i woloba di o de kosɔn n'u ye nasi d'i ma a minɛ nka nasi wɛrɛ bɛ yen min b'o ɲɛ dɛ o y'i woloba ye n'u ye sɛbɛn d'i ma a minɛ nka sɛbɛn wɛrɛ bɛ yen min b'o ɲɛ i b'o dɔn wa o y'i woloba ye a silamɛw an kuntigi ba kitabu y'a sɛbɛn k'a ɲɔgɔn muso sabarali mana diɲɛ kɔnɔ Aminata muso mana diɲɛ kɔnɔ min sabari kan ba Aminata muso sanuma a tɛ sabari la a tɛ muso si ma sɔrɔ sabari la an ba Aminata a bɔra Magan fayirida fɛ k'a bɛ taa ji ta kɔlɔn na a nana jɔ kɔlɔn na a y'a k'a b'a ka palan fa yɔrɔ min sigiɲɔgɔn dɔ nana a sina k'o ka palan fa di o ko ko ne bolo i fɔlɔ bɛ taa ko ayi k'a b'o de fɔlɔ ta fa a y'o fɔlɔ ta fa a ko k'a b'a ta fa sigiɲɔgɔn wɛrɛ nana Magan a y'o fana ta fa an ba Aminatu a ye nin kɛ Magan o y'a sɔrɔ fana a garisigɛlen don ha garisɛgɛ la kɔnɔbara bɛ kalo 9 an ba Aminatu kana sɔn mɔgɔ sigi da ɲumankɛ la ni mɔgɔ mɔgɔ da ɲumankɛ la i tɛ ko la hali lahara diɲɛ tɛ dɛ hali lahara i tɛ ko a la i ma masa Rahamani mankan mɛn zul jalali wal ikrami al fa'alu lima yurid masa Rahamani ko inna Allaha yuhibbul muhsinina a ka dɔn ne masa Rahamani ne bɛ fɛn min fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye ɲumankɛ de ɲumankɛ Allah taala bɛ ɲumankɛ de fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a ko k'a b'a ka palan fa a y'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ kɔlɔn na a sɔrɔ k'a ka palan fa k'a ka palan ɲun ka na don n'a ye so kɔnɔ a donna ni palan ye so kɔnɔ a bɛ bɔ ko jumɛn kalama masa Rahamani zil jalali wal ikrami al fa'alu lima yuridu a ye kɔnɔw de ci a ko kɔnɔw n b'aw ɲini aw fɛ an ba Aminata a ye ɲuman min kɛ bi dugumɔgɔw ye n b'a ɲini aw fɛ a ye taa dɛmɛ a ka taa ɲɛnajɛ bawo su in na an ba Aminata a bɛna koba kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ wa min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ lahara n b'a ɲini aw fɛ a ye taa ka taa tare da ye o yɔrɔ bɛɛ kɔnɔw nana ka taa so lamini an ba Aminata o kɛra dimanche fitiri waati dimanche a y'a tulomajɔ alisilamɛw dimanche fitiri waati ni heure m'a minɛ an bɛna fɛn min bi an ma deli ka min ɲɔgɔn mɛn ni heure m'a minɛ quoi a sɛmɛw kɔnɔ na jɔn ye kɔnɔ ninnu ci zil jalali wal ikrami al fa'alu lima yurid kɔnɔ ninnu nana o bɛ an ba Aminata so entry kɔnɔ ninnu b'u kanto la ilaha illallah la
mangan kadi yoro kandia tay kono tay an ba mina ta sigilembe kono buka yoro be mununu masala ni mo fiya wara fa ana laka zikraka adam ran ba mina ta dina kono buka so antri kono bu kanto la ilaha illallah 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 kono kakadi kanja dautai sutu be jonga chila masarahmani zul jalali wal ikrami al fa'alu lima yuridu kono dum ka so anture amba amina tasigebe abeka kono dum na je musulman bay muso la premier muso mi no ma tiya kono wa no ma tana tiya kono muso mi kai muso bay muso mi sabana ko ta muso beka muso mi munendo ka ta muso beka muso mi kai ni muso bay abeka kono dum fle abu bu fle abu ko ma jo kono dum bu kanto la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sobe ko usu kadan na fidri kana se safo kadan na safo kata te 20h 21h 22h 23h fo kata te zoraima zorai sele kono nuru kanto la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah zorai sele kono nuru mangajo kono nuru mangajo mi kaba ko jumai kono wero be kan olu tuma fitiri sokono olu matale kono woro be kana o kono woro fana nana zoro adi wati olu fana na kan jume la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah so wusu amba aminata muso la premier muso la numéro 1 muso la nyogomada nyogoteda amba aminata abe muso benye ala kira wolo ba wolo ba so masara rahmani amma so de fala de kelepe halli de mataya ngalli de mataya de kelemba bo bambe ta tay kelepe alayhi salatu wassalamu ni ko nu kadam ne zurari olu fana ba kan kata se 1h kata se 3h kata se 4h sera ko olu fana bi kanto wala ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah 4h sele amba aminata beka olu fana fle 4 pile sele masarahmani zul jalali wal ikrami ay kono weroti olu fana be kana 4 pile asamu ay oklo majo ni bekara dimanche ka dugu tenena 4 sele olu fana be kana olu fana nakay jume olu sera sono salamu alayka ya rasulullah salamu alayka ya nabiyullah salamu alayka ya habiballah salamu alayka ya rasulullah salamu alayka ya nabiyullah salamu alayka ya rasulullah olu fana bu olu na 4 olu fana bu kanto salamu alayka ya taqiyullah salamu alayka ya rasulullah
عليك يا حبيب الله سلام عليك يا رسول الله سلام عليك يا نبي الله سلام عليك يا رسول الله فقط أولاد من كترلي فقط تسنجري ما تنه أدمو سنجري سراباتي من أم بامنا تاي رسول الله مسار مني أيا رسول دينك دينا دم يوم ما دري كنا جيكونو وان يوم تنا جيكونو دمي دينا بريمير جيكونو دمي دونا بريمير لاهرا على بريمير جيكونو على بريمير لاهرا على بريمير ملكولا على بريمير سامولا وسم مسار هماني قاما وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى أكو كرام من دو دمي نادم فلاني كا أكانجيني ما كونو أما دري كم في أسرع نيا كم درو كالم مسألة من يوم ما دوا يلا محمود بكرة مودي فأما قالوا أكو نعرفه من صغره بالأمانة والصدق في القول أقوم على كنا دو دمسنيا كونو دانا يا ماتو سير فلما بلغ عمره 40 سنة أكو واتي بكرة شيء سيرا سامبينا لما واتي جعل يسب آلهتنا أترى أبا غبولوني ويظهر دينا غير دين آبائنا أنا ندين ولا أنفوك تاسرة الدين مي فقال حبيب بن مالك أخبر محمدا حبيب بن مالك كوكو أيتا محمد ولي كاكنا فبعثوا إليه رجلا أي تفلا بلاكتا على كلا كسو أي لمن مولود دم وين كما كوا فكيرا كدوني فكيرا يمي أكا بيوغرافي أكا باركور أولي كنا فوا أكيبا موي وكالا كلا دون سير فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه أبو بكر وخديجة يبكان أي تفلا بلاكتا على كلا كسو نو يم مسكي ولون نانا فكيرا كم مسكي وام موبيلا على كلا ولا كابتا فرمسو يومي Khadija bintu Khuwaila ambalma kedda sira togoma no ikira furumuso nyuma nyi Abu Muhammad masake yi wole ni bita masake ka wole jabi ijo yemeni fini nyuma do be bolo ye abaya fini ayo okura ta ko di alakirama bande muso ka feda jama haramute o de ko so be ka mi foyi Khadija bintu Khuwaila aye fini nyuma ta ka di alakirama kira yi labɛn o don silamɛya tun ye maa saba ye ala kira Khadija bintu Khuwaila n'o y'an ba Khadija ye ani Abubakar Sidiki ni maa saba de tun ye silamɛ makan bɛɛ hali ni maa wɛrɛ bɛ ko silamɛ don a ti ku i la i k'a yira makankaw la k'e ye silamɛ ye ala kira bɔra ani Khadija ani Abubakar u bɛ taa masakɛ ka wele lamɛn seri Abubakar وخديجة يبكيان Abubakar kɛra kasi Khadija bɛ kɛra kasi u bɛ kule la ko masakɛ ye ala kira wele yala a bɛna taa kira fa wa a bɛ taa mun kɛ ala kira la olu jɔrɔlen don mais ala kira ma jɔrɔ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ala kira ko nɛɛma ni kisi bɛ kira ye لا تخافا علي وفوض أمري إلى الله ala kira ko a kana siran ko ale kira ni masakɛ ka ko koɲɛ bisiba ko ko ban pewu k'o bɛ ala de bolo ko ala ka dɛmɛ ala ka se k'o bi ka taa jɔn de ma ni ala kɛra jɔn min jigi ye maa tɛ s'i la diɲɛ bɛɛ k'i kɛlɛ n'i bolo bɛ ala bolo maa tɛ s'i la se فأخبر أبو بكر الصديق بحلة حمراء وأعمامه سوداء فلبسهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. a ko Abubakar Sidiki o ye jarabugu finman don a kan na fini min n'o ye fini baga kɛnɛ ye o bɛ Abubakar Sidiki la a bila mɛ ala kira kɛrɛ la kira bila mun ɲɛ Khadija bi kɔfɛ Abubakar bɛ kiringɛrɛ la o bɛ kɛ ka taama o bɛ k'u ɲɛsin masakɛ ma an ka taa se. وخرج حتى وقف بين يدي حبيب بن مالك. o nana se masakɛ ɲɛkɔrɔ waati min أبو بكر عن يمين رسول الله صلى الله عليه وسلم وخديجة من خلفه. فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم قام إكراما للنبي صلى الله عليه وسلم. masakɛ ɲɛ sura kira jɔlen kan masakɛ wulila k'i jɔ ni bonya ye
a yɛrɛ ka masa sɛji a jatigɛ ko jugu y'o ta k'o di kira ma ko kira k'i sigi o kan ale yɛrɛ nana bɛ maa min kɛlɛ ale ɲɛ dar'o kan a ja siranna a y'a ka masa sɛji di kira ma Muhamadu y'i sigi nin kan masakɛ taar'i sigi kira kɛrɛfɛ Abu Jahili jigi yɛrɛ commencera ka tigɛ o nafigiya kɔrɔ ye bɔnɛ ka bɔ Ala ye ne ye nafigiya kɛ n'o kɛra hɛrɛ ye n'o kɛra bonheur ye ayi i ta tiɲɛna an ka taa se وخديجة تدعو وتقول اللهم انصر محمدا an ba Kadija tora Ala b'i deli i ka Ala kira dɛmɛ Allahumma ansur Muhammad Ala b'i deli Muhammadu dɛmɛ o bɛna kira kanubaw tɛ yan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah وأوضح حجته فلما جلس بين يديه والنور يتلألأ من وجهه a ko waati min na Ala kira jɔra masakɛ ɲɛ kɔrɔ kira ɲɛda nɔrɔ bɛ kɛ ka tigɛ tigɛ Ala kira ɲɛda se سكتت وتطاولت الأعناق ووقعت الهيبة على الناس فرفع حبيب رأسه وقال يا محمد أنت تعلم أن للنبي كلهم معجزات masakɛ y'i kun kɔrɔta a ye kira ɲɛda lajɛ a ko kira ma a ko i b'a kalama nabi ɲuman minnu tɛmɛna kira minnu tɛmɛna u bɛɛ ye kabakow de kɛ ni mɔgɔw sɔnna ka da u la e Muhamadu k'i ye kira ye kabako jumɛn de b'e bolo k'i bɛna kɛ pour que ale yɛrɛ masakɛ ka da la k'i ye kira ye Allahu Akbar. فقال صلى الله عليه وسلم ala kira ko nɛɛma ni kisi bɛ kira ye ماذا تريد؟ kira ko i mago bɛ mun na n k'a k'i ye kabako jumɛn ka di y'a fɔ n ye قال حبيب بن مالك masakɛ ko ala kira ma أريد أن تغيب الشمس a ko n b'i fɛ sisan i ka tile bɔ k'a bin k'a sɔrɔ ka su jagoya ko Allahu Akbar. n'i bɛ se ko la tile la bi i ka su ko ويخرج القمر ni su kora i ka kalo bɔ ka n'a jɔ kalo tile 14 su la n mago bɛ i k'o kɛ وينزل إلى الأرض ni kalo bɔra n bɛ fɛ i ka kalo lajigi ka na fo dugukolo sanfɛ kalo ka jigi de koyi bɛɛ ɲɛ k'a ye n bɛ fɛ i k'o fana kɛ Allahu Akbar. وينشق نصفين ni kalo jiginna n bɛ fɛ kalo ka tilan 2 ye kalo tilan 1 o kana don e kira ka duloki bolo 1 fɛ ka taa bɔ 1 fɛ kalo 1 ka don 1 fɛ ka na bɔ bolo fan 1 fɛ kalo ka wuli k'a bɔ a dabara la ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anta muhammadur rasulullah Sallallahu alayhi wa sallam. Khutmat ad-din. Awala. Bandlik. وينشق نصفين ويدخل تحت إزاره ويخرج نصفه من كم يمينك ونصفه من كم شمالك ثم يجتمعان فوق رأسك ko kalo ka ɲɔgɔn bɛ e kira kun sanfɛla la ويشهد لك بالرسالة kalo ka seereya n'i ka cidenya ye ثم يخرج إلى السماء قمرا منيرا kalo ka tila ka taa bi tuguni ثم يغيب a ka taa bi tuguni ويخرج الشمس i ka tile labɔ tuguni ka n'a bila a nɔ na Allahu Akbar. وتسير إلى منزلها كالأول مرة i n'a fɔ a bɛ cogoya kɔrɔ min قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ala kira ko nɛɛma ni kisi bɛ kira ye Wasallim. إن فعلت ذلك كله أتؤمن بي ko ni n ye nin bɛɛ kɛ k'i bɛ tubi ka kɛ silamɛ ye wa masakɛ ye ni ne kira ye nin bɛɛ kɛ e bɛna sɔn ka tubi nin kabako in kɛ i bɛ tubi wa قال نعم a ko walahi k'ale bɛ tubi ko ni kira ye nin k'ale ɲɛna k'ale bɛ kɛ silamɛ ye بشرط أن تخبرني بما في قلبي a ko n bɛ tubi ni sariti dɔ wɛrɛ ye o ye jumɛn ye e Muhamadu k'a dɔn fɛn min b'ale dusukun na o ka dɔn i k'o fɔ k'a sɔrɔ ale ala kira ma ɲɛfɛ bɔ i k'o fɔ ale ye k'o de la k'ale bɛ tubi Allahu Akbar. kira ko masakɛ ma Awala. a ko fɛn min b'i kɔnɔ hami min b'i la n b'a f'i ye bi Sikatala. a ko ala y'i sɔrɔ denmuso de la denmuso in den ye sɛfa kurukutu de ye e n'i ka masaya
ala ma se di den ma bolo tɛ den fɛ ɲɛ t'a fɛ kulo t'a fɛ da t'a fɛ nin den bɛ nin si sɔrɔ a ko nka ne b'a ɲini ala fɛ ala b'i se di den ma ala b'i bolo di e den ma ala b'i ɲɛ se k'a la ala b'i den dabila a boboya la den bɛna wuli k'a jɔ a bɛ taama kɛnɛ kan bɔlen awalawala seko den seko juru karamɔgɔ den awalawala nin fɔli ala kira y'i labɛn a nana ka na se kira ko masakɛ ma a ko n kɔnɔ min na kira taara ni ala ye ɲɔgɔn ye ani ala ye ɲɔgɔn ye masakɛ ye fɛn fɛn fɔ ala kira ye ko ale ala sɔnna k'a b'a bɛɛ di ala kira ma a bɛ tile kola ye a bɛ su kola ye a bɛ kalo kola ye a bɛ dugukolo kola ye masakɛ den ka bana o bɛ kɛnɛya o bɛ ban ko ale ala b'o bɛɛ di ala kira ko jibila ka n'o fɔ kira ye ka kuma laban ala jɔn ɲumanba dɔ tun bɛ yen minisiri don Aliyu bun Isa a kɛra Abasiya mɔgɔw ka premier ministre a kɛra Muktadiru ka premier ministre sisan b'a bila Keyita jagokɛla dɔ a ka jagofɛnw a binna sisan jagokɛla in a ye salatu daminɛ alakira kan kumakan teliya alakira ko a ma ko as-salatu tufahama a ko salatu caya ni alakira kan a ko n'o kɛra ala b'i wasa amina ko bɛɛ lajɛlen na a ye salatu kɛ alakira kan ka taa se fo tile 27 ma don o don a bɛ alakira ye alakira b'a fɔ k'a ka taa premier ministre in fɛ yen ko ale alakira ko k'a ka juru sara dinari 3,000 dinari 3,000 wari ka ca dɛ mais a ma se ka dalilu sɔrɔ alakira fɛ a bɛ taa fɔ premier ministre in ye mun kɔsɔn a b'a ka juru sara fo tile 30 don délai min dira a ma o su la a y'i banba salatu kan ani alakira ye ɲɔgɔn ye alakira ko a ma taa Aliyu bun Isa fɛ yen ko ne alakira ko a k'i ka dinari 3,000 juru sara n'a ko k'i ka dalilu ye jumɛn ye a fɔ ko Aliyu bun Isa ko don o don sɔgɔmada fɛ ko yanni ka tile ka bɔ k'a bɛ salatu surumani dɔ kɛ ale alakira kan siɲɛ 5000 Allahumma salli ala nabi rahmati nin fana ye salatu ye Allahumma salli ala nabi rahmati ni ala jɔn a taara ka taa premier ministre fɛ yen a ko alakira ko k'i ka dinari 3,000 juru sara a ko dalilu jumɛn bɛ e bolo min b'a jira e la k'a fɔ alakira ko k'i ka juru sara a ko alakira ko sɔgɔmada o sɔgɔmada yanni tile ka bɔ i bɛ salatu dɔ wurudu Allahumma salli ala nabi rahmati i bɛ siɲɛ 5000 k'a la o de ye n ka dalilu ye a ko tiɲɛ na alakira ye ci ne ma a ye dinari 3,000 d'a ma a ye dinari 3,000 d'a ma ko ye alakira jansa ye a ye dinari 3,000 wɛrɛ d'a ma k'i bɛ nin kɛ jagokun ye dinari 9,000 a bɔra a taara zijiso la o b'a sɔrɔ jurumatigi mana o tuma na a ko k'a bɛ 3,000 di ziji ma ziji ko a ma k'i ka 3,000 to yen a sɔrɔ n kɛlen ka tila salatu la alakira ye sogo danna ko cɛ min ka problème bɛ n bolo ko n'i y'a ka juru sara k'a bɛ jɔn jigi kɔrɔ alikiyama don don dinari 3,000 filɛ a di jurumatigi ma jurumatigi fana ko a ko sura n tilalen salatu la alakira ye sogo danna ko n ka juru bɛ cɛ min na ko ni n jɛra a kɔ k'a bɛ jɔn jigi kɔrɔla la a ko n yafara n ka juru kɔ o tuma dinari 9,000 a sɔrɔla juru sarala a tilala ka kɛ fɛntigi ye nin kɛra ni salatu de ye n'o ye ka salatu kɛ alakira kan baara ninnu kuncɛlen tumana min na kɔsegin foli ka ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma an ka musokɔrɔba ɲuman n'o ye madame Sumano Haja Fatumata Kuyate ka taa se a balimaw ma o dakuruɲɛ 2 kɛra cogo min na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ ne bɛ ala de fo ka barikada ka segin ka ala fo ka wale ɲuman dɔn k'an mansaw bɛɛ lajɛlen fo a cɛman n'a musoman b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ barikada k'u wale ɲuman dɔn n'o bɔra yen n bɛ Serifukɛ fo Serifukɛ ɲɔgɔn ɲebali ale de kɛra sababu ye ka Mali dilan ka jamana dilan ka jamana wɛrɛ dilan bonya b'a fɛ karama b'a fɛ a diinɛ ka ɲɛ a ŋaniya ka ɲɛ a bolo ka ɲɛ ne taara bɔ a ye don min an taara k'an bɛ taa wari d'a ma a ma sɔn a tilala ka nafolo de bɔ a kun k'a di ne ma a kɛra ala ɲɛna ala k'a to n kɔnɔ ala kana n k'a ma fisiri wale ala k'a ɲɛ ma ala ka sijan d'a ma ka kɛnɛya d'a n'a ka denbaya ma ka labanko ɲuman d'a kan n'a ka denbaya ma n'o bɔra yen nɔ n bɛ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ fo n'i y'a ye ne bɛ mawuludi kɛ ne kelen tɛ ne ni n dɔgɔmuso de b'a kɛ ani denbaya tɔ bɛɛ
a du bɛɛ de bi jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ du bɛɛ de ka wari bi don a la n b'u bɛɛ fo ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ ye maa o maa ka dɔrɔmɛ kelen donna mawuludu la ala ka sijan d'u ma ka kɛnɛya d'u ma ka labanko ɲuman d'u ma ala k'u bolo mɛn u ka baara la ala k'u n'u muso ka sunguda mɛn ala k'an ka jamana kolosuma ala ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ ka hɛrɛ kɛ jamanaden bɛɛ ye n bɛ ala deli ala ka an kan bɛn ala k'an to bɛn kɔnɔna na foyi tɛ bɛn bɔ n bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka segin k'a fo ka barika da ala mun ye bi jira ne na ne tun b'a dɔn n bɛ se ka mawuludu kɛ ne banana n tun b'a dɔn n bɛ se ka mawuludu kɛ nka ala nana kɛ n sera k'a kɛ n bɛ ala fo la ka waleɲuman dɔn ka denbaya bɛɛ fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ maladɔ yɛrɛ fo n bananen sɔgɔma a bɛ taa najɛ wula fɛ a bɛ taa najɛ o ye bɛn de ye a n'a kumakan duman a n'a ka hɔrɔnya hali ni n ko n tɛ dumuni kɛ a bɛ n nɛgɛ fo n ka dumuni kɛ bɛn de b'o kɛ ala k'an to ɲɔgɔn ye ala kana nafigi don an cɛ n bɛ dugawu kɛ denmisɛnninw ye ala ka hɛrɛ k'u ye ala k'u bolo mɛn u ka baara la ala ka sijan d'u ma ala ka kɛnɛya d'u ma ka labanko ɲuman d'u ma u bɛ siran min ɲɛ diɲɛ ni lahara ala ka don u n'u cɛ mun ka d'u ye diɲɛ ni lahara ala k'o k'i ye n bɛ dugawu kɛ sumano yɛrɛ ye ala ka labanko ala ka dayɔrɔ suma ala k'a sɔrɔ nɛɛma so an ye dugawu minnu ni sarakati mun bɔ ala ka nɛɛma se ani silamɛsiw bɛɛ ma ala ka bada dali nɔgɔyaw ye ala ka bada dali nɔgɔyaw ye ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye ala k'an bɛɛ kunnajiya kunnangoya tɛ mun kɔfɛ ni saya b'an yɛrɛ sɔrɔ don min a k'a sɔrɔ ani ala bɛnnen don n bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye ala ka barika don du la ala ka barika don denmisɛnninw na ala k'aw sara ni hɛrɛ ye ala k'a to n kɔnɔ ala ka na n k'aw ma fisiriwale ye ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a di bɛɛ ma maa o maa nana mun ka dɔrɔmɛ kelen donna mawuludu la ala ka n'a si dɛsɛ ala ka barika d'u la ala ka miliyɔn bila nɔ na ala ka n'a ta minɛn la kolonya n bɛ balimaw fo k'an sinjiw fo u ye n dɛmɛ u ye hɛrɛ kɛ n ye u nana n y'u ye a diyara n ye nisɔndiyara n bɛn'u ye tuguni wa n tɛn'u ye tuguni n t'a dɔn u yeli nafolo tɛ dɛ u yeli n yɛrɛ kɛra n ma fɛn ba ye a diyara n ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ni sanu ni wari ye ala ka sijan d'u ma ka kɛnɛya d'u ma ala ka balimaya to teri sira n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ mali bɛɛ fo n bɛ jelibugu bɛɛ fo bɛɛ de y'a k'a la ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ala ka bɛɛ hami dilan maa o maa ka dɔrɔmɛ kelen donna mawuludu na ala kana maa si dɛsɛ ala ka miliyari bila nɔ na sageto buni kan sali ala rasul mɛ n bɛ kuma bi n tɛ kuma ni n tɔgɔ ye n tɛ kuma ni musokɔrɔba tɔgɔ ye mɛ musokɔrɔba ye dɔ de kanu kosɛbɛ wa a tigi y'a tigɛ a ye kanu fɛn ye kanu ɲɔgɔn don wa kanu b'a ka fɛn bɛɛ la o ye jɔn ye usman seif madani haidara a seyid seif usman madani haidara mɛ n t'a fɔ bi dɛ mɔlu min sigilen filɛ a sababu ye ale de ye mɔlu min sigilen filɛ a sababu ye usman ye mɛ n b'a fɔ kuma jumɛn wagati min na ani b'a fɔ mobiti a ka wajulu dɔ la ko dɔ taara k'i y'a ɲininka ko diina bɛ di ko saga fila sagajigi finman ni sagajigi jɛmanw ko sagajigi jɛmanw ye sagajigi finman dun k'a ban pepu u taara k'i y'a ɲininka o la ale de y'a wajuli kɛ mobiti a ko u ma ko ale ye mun kɔlɔsi diina na kosɛbɛ diina in bɛ laban farafin bolo wa bilahi tuguni bilahi diina bɛ ka laban farafin de bolo parce que usman bɛ ka mun kɛ maa m'a kɛ diɲɛ na usman bɛ ka mun kɛ sefikɛ bɛ ka mun kɛ diɲɛ na maa m'a kɛ wa a bɛ ka diɲɛ kafo sikiya y'a kɛ cogo cogo sefikɛ bɛ ka kɛ ten wa a bɛ ka diɲɛ kafo ni farafin tɔgɔ ye ni mali tɔgɔ ye ni tamanin tɔgɔ ye ala k'o hɔrɔma d'a ma an taara fɛ yen don min na ne ni musokɔrɔba de don a banna k'a minɛ ni mise an bɛ taa fɔ ta fa bɛ a fɛngɛ a la wa ka nafolo ta k'a di n tɛ bɔ an kɔnɔ dɛ wa an ka mɔlidi kɔni tant que an bɛ bɔlila sefila de b'a kɛ n b'a fɔ bi ko a hayidara ne kuma foyi tɛ ne fɛ ka sefikɛ fo wa a ka kɔntine tantɔ dɛ diinɛ in bɛ laban a bolo diinɛ in bɛ laban a bolo a ye mun de fɔ ko saga fila sagajigi fila saga finmanw olu ye saga jɛmanw dun k'e kuma ko wa diinɛ bɛ laban farafin bolo wa usman madani haidara bɛ k'o de waleya diinɛ bɛ ka laban a bolo wa a bɛ laban a ta la an b'a fɔ ni hɛrɛ ye aw minnu nana k'aw fo ala ka segifuya taa ɲɛ ala k'a taa ɲɛ ala ka hɛrɛw jidi hakitu bɛ kuma na sallallahu alaihi wa sallam ni sodiyaba de bɛ ne kan alihamudulila rabil alamina tanu masa bɛ ala ye
n bɛ ala fo k'a barikada ne bɛ nisɔndiya hali k'a da ne filɛ n ba fila camancɛ la ne ye mun di ala ma fosi ka tasi bila kɛ n ka cɛkɔrɔba ɲuman su ye Abubakar Sidiki ala ka saya k'a ma lafiya ye ale de sɔnna ka du in kalannen to ɔ a taalen kɔfɛ a ye ci min fɔ ne baw ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ u mɔgɔ naani tun don ala ye fila tanya Jesira Tunkara Seseli Kuyate ala k'an hinɛw ni silamɛ fure bɛɛ la ɔ bi a bɛ Maladɔ Gakuni fana Kuyate la a kɛbaga ye olu ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma ala ka labanko ɲuman di n'an y'o fo k'ala fo an bɛ barika da Usman Sherif Madani Haidara an b'a fo ka barika da ye alihamdulilayi a ma foyi gɛlɛya an ma hali ni fɛn bɛ kɛ prix min na an n'anw bɛ min sara kelen tɛ an bɛ dugawu kɛ a Seydi Usman Madani Haidara ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman d'a ma n'an y'o fo ka barika da kɛ sumanɔla bɛn de bɛ anw de ye tonso juru kelen barajuru kelen k'a daminɛ sira ala ye min ji dogo la ne de bɛ sira place la lagare jɔlen filɛ yaya sumano a n'a tɔw bɛɛ b'o kɔnɔ vraiment an tɛ foyi reprocher an bɛ dugawu kɛ an fa ɲuman su a ye kalani min kɛ hali sisan an b'o cu la an bɛ dugawu de kɛ hali sisan ala k'an bɛɛ kelen ma n'i ye ci bila mɔgɔ ma n'i ma mɔgɔ i b'i yɛrɛ ye dɛ musokɔrɔba y'a yira ne na ko mawuludu ka d'a ye n sigilen o yɔrɔ bɛɛ la n ye karamɔgɔ wele ka mawuludu bɔ k'a bin kabiri an b'a kɛ misi kelen bi fo misi fila waati gɛlɛya an si ma alakira ko i b'a kɛ nimisa t'a la bilayi nimisa t'a la i b'a nɔ i yɛrɛ la ni min filɛ ka kɛ k'a daminɛ ninnu na fo u buruju u bɔndaw u zurayaw bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ ni nafa la an bɛ dugawu de kɛ hali sisan ala ka san caman yira an na ala k'an bɛn kelen ma ala k'an to kulu la ala ka hinɛ se furew ma ala ka kan bɛn ni cɛ bɛn don an cɛ an ba ninnu hali sisan an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ɲɛmɛ u la ala k'an ɲɛmɛ u la c'est l'union qui fait la force mɔgɔ kelen tɛ se n'o bɔra fɛn fɛn déplacement kɛ ka na ne dɛmɛ nin ko in na ne bɛ bɛɛ fo karamɔgɔw bɛ bɛɛ fo n ka Dravela n ka misiri mɔgɔ bɛɛ lajɛlen nana Dravela misiri muso bɛɛ nana a n'a cɛw ala ka barika don an n'u la fɛn fɛn ye fɛn fɛn kɛ u ni hami min nana ala k'a to yanni san wɛrɛ cɛ o hami bɔr'u la ala ko kɛra suru kanu kɔsɔn bijayi musafa sallallahu alaihi wasallam an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin a barika ala ye n'an ye ala fo k'ala kira fo an b'a an mansa salenw ani balolen an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'an wolofa ɲuman su fo yan fo lahara an bɛ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara an b'a fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn nka a b'a fɔ a ye diɲɛ bɛ taga a bɛ segin siw tɔ man ca tuguni an ka musokɔrɔba y'a kanu ala kama ala kira kama a ka wajulu kama ni ala ye san wɛrɛ mawuludu yira n na n'o y'a sɔrɔ a yɛrɛ an bɛɛ bɛ balo la k'i sɛnsɛn a ka n'i ɲɛ da an ka mawulu kɛnɛ kan a bɛ di an ye dɛ n'a ma se ka na k'a woloden dɔ bila ka na ci don k'a lase a ma musokɔrɔba taara i ɲɛ da a ka fa ka so bonya ma dɛsɛ karama ma dɛsɛ kumakan duman ma dɛsɛ nafolo ma dɛsɛ an n'a ye foto ka ta ka fɛn bɛɛ kɛ nka a ka di musokɔrɔba ye a ka n'i ɲɛ da a ka mawuludu kɛnɛ kan n'a y'o ci lase a ma n'an y'an fa su fo k'an baw fo salen ni balolen anw bɛ ala fo ka ala kira fo anw ɲagarilen don an nisɔndiyalen don anw b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin an b'a mɔ an yɛrɛ la anw ka se ka nin kɛnɛ kɛ anw fa de y'an fara ɲɔgɔn kan muso kɛ n den ani jamisaden ala ka lahara sɔn suma ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen k'an kafolen to ɲɔgɔn kan fo bi a taɲa san 23 de ye anw ka gabi ɲɔgɔn kan bere tɛ fɛn tɛ ko mana gɛn cogo cogo a ŋaniya de baara ka d'a ye halisa ala k'an to kulu la an b'an baw fo an bɛ tila k'an baw fo an bɛ segin k'an baw fo k'u ni sɛgɛn k'u ni gwa n'i y'a ye anw bɛ jama k'an disi waga olu de sɔnna ka don anw ni tasuma cɛ ka don an ni busan cɛ ka don an ni tile cɛ ka don an ni maɲumako cɛ ka kɛnɛma sili kun ka kɔngɔ kun ka kɛlɛ kun ka fɛn bɛɛ kun ko ala k'u kɔ ala u kɔ halisa ala k'a barika don an n'aw la ala k'an ɲɛmɛ u la ala k'an ɲɛmɛ u la ala kan'an ɲɛ b'u la k'a jɔ u ɲɔgɔn wɛrɛ la mawuludu nin filɛ an b'a kɛ ala de kama ala kira kama an ba ko k'a ka d'a ye grande sœur y'a fɔ cogo min na o kelen don décision ta dɔrɔn directement k'a kari a kuru la a édition 6nan de ye nin ye ala barika la ni musokɔrɔba fila in
nin birom na nin korla jangoni u be korla u binu sigu kokolo de la kabiri kle foni wari ti dɛsɛ kumakan duman ti dɛsɛ u si ti wuli ka bɔ si kɛrɛfɛ he sinaya du an ɲɛ b'u la bi dɛ sisan b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba sa san mugan sa sɔrɔ ti ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ tuguni kɛlɛ tɛ dɛ aw ti ɲɔgɔn ye yɛrɛ nka anw bɛ ga kelen na sigi ti taa kɛlɛ kɔ dɛ sigi ti taa kan ti dimi ɲɔgɔn kɔrɔ dɛ nka juguya t'a kɔnɔ janfa t'a kɔnɔ o de ye an bɛ ala barika da hali sa k'an baw ni ce ala k'u sara an bɛ ka mawudu kɛ ala min kama ala ka an bɛɛ nafa n'a hɔrɔma ye aw wo min b'a baara kɛ o min bɛna lamɛn min tɛmɛtɔ b'a lamɛn ala k'an bɛɛ hami nɔgɔya ala k'an kafolen to ala k'an hami nɔgɔya san wɛrɛ mawudu ka sɔrɔ an ni ka kɛnɛ garijɛgɛ ka bonya ni ɲinan ta ye ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen hami dogoli min banna gami min banna an da sera ka min fa dama se ka min fa anw ni silamɛdenw ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ ka se kira ma a n'a ka so duma sanumaw an wolofa ɲuman muso kɛ ka bakari su ani silamɛ furu tɔ bɛ an ta ni walita ala k'a kɛ hinɛ k'a kɛ nɛɛma ye tɔɔrɔ mana k'u kan ala k'a tɔɔrɔ wuli k'a falen nɛɛma na rasulu kanu kosɔn bidon hɔrɔma kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Baara in kun cɛra nin cogoya in de la an kun bɛ Jelibugu la ka bɛn février kalo ma san 2026 madame Sumano Fatumata Kuyate an ka musokɔrɔba ɲuman ale ka mawuludu o kɛnɛ kan min bɛ sigi san o san ala sɔnna ma ɲinantaw a baaraw kɛra nin cogoya de la an b'a ɲini ala fɛ dugawu minnu donna kɛnɛ kɔnɔ ala k'u minɛ basigi ni bɛn ni hɛrɛ ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma ka aw fo ka waleɲuman dɔn nin waati in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan ka dugawu kɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira